burama l'américain jamana ale bala ka maw gwenga ba fe ni no farafin ni ameriki gunka jamana do be ni no olu den abala ko olu gwenga bo afe no no États-Unis jamana yi o kubu ko ndala jamana do fana be abala ka olu wajibi olu ka o ma gwene no bisimila o kubu ko ndala minye Salvador ale ye jamana min n'ale y'a tɛgɛ jan farafin gunka l'américain jamana ye ale fɔlɔ de donna n'o ye ale kɔfɛ Rwanda ani Eswatini ani Sudan du Sud ani Uganda olu fana bɛɛ lajɛlen y'a fɔ ko olu bɛ sɔn min ye l'américain jamana a ka maa gwɛnen ninnu ye k'u bisimila a fɛ ni nɔ maa caman kɔni ko ko wari dira maa jamana ninnu ma dɔw yɛrɛ ko chantage kɛra u la ka kɛ i n'a fɔ ni u ma sɔn ka maa ninnu bisimila a bɛ kɛ sababu ye l'américain jamana na a la sɛbɛn dɔw jɛ u la wala ka gɛlɛya dɔw ta ka ɲɛsin u ma o kumaw bɛ fɔ maa hakili juru cari n'o fɛn nka n'i ye jamana ninnu fɛn o fɛn ta k'a lajɛ ni min ma ban ka kuma i b'a sɔrɔ o y'a dala caya k'a fɔ ko pression kɛra ale kan wala k'a fɔ ko fɛn dira ale ma a si ma se ka tiɲɛ a fɔ k'a fɔ jɔn wala ni ne dira ne ma wala a bɛ taa bɛɛ lajɛlen kɔni ye i ka ta kɛ k'a kɛ dafasagolayaw ye an dun b'a dɔn jamana ni ɲɔgɔn cɛ teriya tɛ hinɛ tɛ an bɛ dugawu kɛ farafinna ye ala ka farafinna kisi ayiwa an bɛ segin ka na an ka jamana kɔnɔ n'o ye Burkina Faso jamana kɔnɔna ye an y'a fɔ aw ye jɔkun tɛmɛnen k'a fɔ sumaya furakɛ jɛkulu dɔ bɛ yen nɔ n'o ye baɲumankɛ tɔn dɔw ye olu ka baara ye sumaya kɛlɛli ye baɲumankɛ jɛkulu dɔ ONG dɔ olu ka baara bɛ ɲɛsin sumaya kɛlɛli de ma target malaria Burkina Faso an y'a kuma fɔ aw ye jɔkun tɛmɛnen k'a fɔ olu kun gɛnna k'a fɔ ko u ka baara ka jɔ Burkina Faso kaw fɛ yen nɔ nin cakɛda min yɛrɛ filɛ nin ye n'a ka baara bɛnnen don sumaya kɛlɛli ma i k'a dɔn n'u kɔkɔrɔ dɔnnen don l'américain ka nafolobatigi fila fɛ olu ka jɛkulu fondation fɛ n'o bɛ wele ko fondation américaine Bill et Melinda Gates furucɛ ni furumuso olu ka fondation i k'a dɔn a kɔkɔrɔ don ni o de fɛ i k'a dɔn min ye alamisa tɛmɛnen ye n'o bɛnna cɔcɔkalo tile 28 ma san 2025 i k'a dɔn cakɛda in yɛrɛ a ɲɛmaabaw y'u kan bɔ ni ka kuma u y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni ka baaraw jɔra Burkina Faso kaw fɛ yen nɔ a kɔni ma diya olu ye nka ni Burkina Faso ɲɛmaaw y'a bila da min kɔnɔ i k'a dɔn olu bɛ to Burkina Faso jamana ɲɛmaaw kɔ min ye Burkina Faso jamana ɲɛmaaw ye i n'a fɔ n y'a fɔ aw ye cogo min na olu tun y'a jira k'a fɔ u ka baara in a ka jɔ olu fɛ yen nɔ o kɛra cɔcɔkalo tile 22 san 2025 k'a jira k'a fɔ ko u ka baaraw majɛw u ka baaraw la o kuma ko u ka jateminɛ kɛ fɔlɔ ayiwa u ka baaraw jɔ yanni o cɛ min kɔni ye maaw yɛrɛ cakɛda in yɛrɛ kɔni ale kɔni ko ale ye kɔrɔfɔ in mɛn ayiwa ko ni a ko in kɛra cogo min ale bɛ to Burkina Faso jamana ɲɛmaaw kɔ o ko in sabatili okumu kɔnɔna la ayiwa min kɔni ye chercheurs ye n'o y'a baarakɛlaw ye barisabula a kɛnɛ kan min ye farafinna ka ɲininikɛla 150 ɲɔgɔnko ye olu bɛɛ lajɛlen tun b'a la ka baara kɛ ni okumu de kɔnɔna la ayiwa u ye baara caman kɛ n y'a fɔ aw ye k'a fɔ olu bɛ soso dilan de soso artificiel de b'u bolo u bɛ min dilan soso minnu n'u b'a dilan k'a bila ni ale fana bɛ an ka soso dɔ ninnu minnu bɛ yen n'olu bɛ tiɲɛni kɛ tan n'olu bɛ soso musoman min bɛ yen n'o bɛ sumaya bila maa la olu fana bɛ olu kɛlɛ ni k'olu bolo si la tunu u ka baaraw bɛn bɛ o de ma ayiwa an kɔni t'a dɔn ni Burukina bɛna licence kura d'u ma k'u yamaruya ka baara kɛ don n'a nataw la nka u kɔni ka kɔrɔfɔkanw bɛna belebeleba o kɛra ninnu ye o kɔfɛ an bɛ segin ka taa Benin jamana kɔnɔna la Burama hɔrɔnya ma nɔgɔn dɛ anw de kungo maaw ma yan ko an ni Robert y'a kɛ an de kungo maaw ma yan ko Patrice Talon ye nkalon tigɛ Patrice Talon k'ale tigɛ candidat ye anw de y'a kuma kɛ yan de k'a fɔ ko nkalon don k'an ma da la anw sigara la de anw sigara la anw ko k'an ma da la dɛ parce que n ko Alassane ye nin fɔ maa caman ye nin fɔ nka Patrice Talon y'a cun n'an ye dɛ nin kelenni o nin kelenni k'a fɔ nin tɛ sɛbɛn ye seni Patrice Talon ko ale tigɛ candidat ye bilen Burama ko fɛn bɛɛ fɔ o kelen ye k'ale yɛrɛ ko président yɛrɛ nege t'ale la wa ma da o ma aw kelen anw bɛɛ ko ta ka bɔ yen dɛ nin tɛ foyi ye maa caman ye nin fɔ jɔkun tɛmɛnen Patrice Talon nana min kɛ i b'o dɔn a nana a ka ministre dɔ de yira k'o de y'ale ka candidat ye wa a ka parti politique fana ko y'a ka candidat ye
o kɔni kelen sa ne ko ngo ni ye fɛn jɛjugu in cile Buguni la dɛ ngo nin kelen o kuma Patrice Talon bɛna da to anw na wa a b'a fɛ ka démocratie leçon di nin zeni o zeni barisabula min ye Patrice Talon ka ministre ye min ye sin bɛ sɔrɔ ni musaka ko mɔ ni a yɛrɛ tɔgɔ ko Romuald Wadanyi i k'a dɔn ale de bolo sina ale la k'a fɔ ale bɛna kɛ Patrice Talon nɔnabila ye o kɔrɔ cɛ bɔ a bɛna kɛ o de ye Patrice Talon nɔ na o de kama parti politique minnu faralen bɛ ɲɔgɔn kan président kɛrɛfɛ dumuni na parce que farafina o ye dumunikɛ sira de b'a fɔ ko mouvement présidentiel olu maa ninnu bɛɛ lajɛlen ko k'u bɛna maa min dɛmɛ kalata nata ko ye nin de ye min yɛrɛ ye Patrice Talon ka parti yɛrɛ ɲɛmaaba ye n'o ye Joseph Jogbenu ye ale yɛrɛ ye kɔrɔfɔ ta ale ko ko min ye nin ministre in kɔni ye k'olu bɛna dɛmɛ de koyi k'olu bɛna kɔkɔrɔ don parce que ko olu ye baara caman kɛ ko olu t'a fɔ baaraw ka bi ji la ko Patrice Talon a ye baara minnu kɛ ko walasa k'olu kɛ baara sabatilenw ye ko fɔ olu yɛrɛ ka bolo si maa la maa min n'o bɛna ka na o baaraw kɛ donc ko o danaya k'olu b'o ta k'o da nin ministre in de ka ministre min bɛ n'a bɛ sɔrɔ ni musakako la o kuma o kɔni ye siga bɔ kow la kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ yɔrɔ min na i ko bi an bɛ se k'a fɔ le pari de la démocratie Patrice Talon b'a la ka taa a y'an di maa si contre la ni min ye ɲuman kɛ o ka fɔ anw de kun ko démocratie tɛ dɛ nka a bɛ ka min labɛn nin ye n t'a dɔn n'a bɛna tricher dɛ ka élection tricher ka d'a ka do fɛn ma n'o fana kɛra o tɛ démocratie dɛ mais n'a kɔni y'a labɛn ka ɲɛ nin cogo in na ka taa kalata la ka jɛ a ka do fɛn gagné o a ka do fɛn ma gagné o Patrice Talon a to kana don tariku la farafina fura foyi t'o la n'i y'a kɛ ka ɲɛ anw b'a fɔ ka ɲɛ fura t'o la an b'a fɔ décision in kɔni diyara n ye parce que dɔ kɛra sa politique kɛlɛ la farafina kojugu ala k'a ɲɛ ka di an ma Burama sisan an bɛ taa Dumanzana an ye kunnafoniw sɔrɔ Bamako yan Dumanzana ale bɛ Bamako sigida fɔlɔ de la commune 1 ayiwa kojugu dɔ de kɛra ye Burama kojugu min ni kojugu ni ko bɛ don a kɔnɔna la i b'a ye a la kojuguma yɔrɔ o ye yɔrɔ fila de ye balima fila olu de bilara ɲɔgɔn na o kɛra sibiri tɛmɛnen cɔcɔkalo salen tile 30 san 2025 balima fila min bilara ɲɔgɔn na i ka dɔn k'a fɔ kelen ale ye tenitigi ye nka kelen tɛ dɔ in tɛ tenitigi ye kɔrɔbalenni ale de ye tenitigi ye jɔnni tɛ finitigi ye o kuma u bilalen bɛ ɲɔgɔn na kɔrɔkɛ in ale ye a ka marifa de ta baarakɛ marifa a y'o ta ni ka o ɲɛsin a dɔgɔnin ma k'o ci a la pow nka ala barika la a y'a ci a woro la Burama o kɛra masiba ye i k'a dɔn maaw kɔni girinna fan bɛɛ a y'a balimakɛ fa dɔw ko a ye mugu ci a la o kuma balimakɛ yɛrɛ dɛsɛra o binna Burama joli sira dayɛlɛla joli bɔnna a juguyara u ye 12e maaw wele Bɔkɔsɔmugu polisilakaw u y'olu wele olu y'u senfa ka na kɛnɛ kan nka olu kɛlen k'a dɔn k'a fɔ surasi de ye marifa ci olu ko bɔn sariya yɛrɛ bolo kan anw tɛ se ka a ko kɛ cogo dɔrɔn o kuma an bɛ gendarmew wele olu de bɛ se ka na a baara in tɔ laban o kuma olu ye gendarmew wele gendarmew fana ka boli ka na baara in tɔ laban surasikɛ in a ma dan kɛ ni k'a minɛ ani min kɛ ka kɛ sariya ɲɛkɔrɔ a b'o bolo kan min ye sapeur pompier maaw fana ye olu bolila ka na kɛnɛ kɔnɔna la ni ka na jɔyakɛ in ta a banalen ni ka taa n'a ye labitani so an bɛ kunnafoniw sɔrɔ waati min na o kɔni y'a jira k'a fɔ ala barika la ani tɛ maa in ka siran a ni la kosɛbɛ ni ala ka masaya kɔni kɔfɛ ko fɛn t'a ni la kosɛbɛ quoi a kɔni a degunna nka n'ala sɔnna a bɛ kisi ani bɛ kisi Burama ni ne ye kunnafoni in kɔni i bɛ kojuguba fila sɔrɔ a kɔnɔna la kojuguba fɔlɔfɔlɔ ye mun ye balimama fila Burama balimama fila ka cɛko la o bɛ bɛn ni ne bɛ kɛlɛ nka balimama fila kelen ka marifa ta k'a ɲɛ jɔ a balima ɲɔgɔn la Burama o ye jɛnɛba ko ye o bɛ balimaya la kasi o ye ko in a jugumama fɔlɔ ye jugumama filanan lakanabaa min bɛ yen n'i ye lakana formation kɛ i ye sɔrɔdasiya kalan kɛ i taara Bafo i taara yɔrɔ an ka kanw na u y'i former k'a yirala k'a fɔ e ka baara ye jugu kɛlɛli de ye ka e ladɔnniya formation pratique ni formation théorique k'o bɛɛ k'i kun k'i lajo ka Mali ka fini ta ka d'i ma ka Mali ka sentiriba ta k'o di siri cɛrɔ ka samaraba ta k'o don i senna Burama ka marifa ta ka d'i ma k'i ka maaw lakana i ka taa marifa ci i yɛrɛ balima la o yɔrɔ in na sa
ne ko fana ye ko cɛjuguma yɔrɔ dɔ ye nka an bɛ dugawu kɛ balimakɛ in ye dɔgɔkɛ in ye ala ka nɔgɔya kɛ a ye min yɛrɛ ye nin baara in kɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma n'a bɔra nin na ala ka hakili ɲuman d'a ma ce qui est sûr surasiw fɛ yen bi kaso dayɛlɛlen don dɛ surasi majɛ n'i ye majɛ kɛ surasiya kɔnɔna na bi juges bɛ surasiw bolo bi o juges olu jijalen don dɛ an kɔni m'o sunda fɔlɔ i bɛ ko dɔw kɛ a tun bɛ tɛmɛ de nka bi Asimi ko ayi dɛ k'a fɔ ko surasiw bɛ fanga na ko surasiw yɛrɛ bɛ kisi o tɛ tɛmɛ dɛ ni civil y'a kɛ sariya bɛ yen ni surasiw y'a kɛ sariya bɛ yen an bɛɛ bɛ sariya de kɔrɔ an bɛ sariya baarakɛlaw fo Burama i bɛ an don an ka kunnafoni bakurubaw kɔnɔ sisan